سورة الليل. Nin ye su kofɔli o sura ye. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate 21 آية. Aya 21 don. نزلت A jiginna بعد سورة الأعلى. Suratul Ala kɔfɛ. Ale fana bɛ suraw na, sura minnu ni ciden ko Maazu ma k'a ka to ka safo sali n'olu ye: sabbi isma rabbikal a'la, ani wa shamsi wa duhaha, ani wallayli idha yaghsha. بسم الله. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. والليل إذا يغشى. Ah, Ala ko n ye kali ni su ye tuma min na ni su dibi ye diɲɛ datugu. والنهار إذا تجلى. Ala ko n ye kali ni tile ye tile min na, tuma min na ni tile jɛya n'a ye diɲɛ jɛya. وما خلق الذكر والأنثى. N ye n kali ni masa ye, masa min ye cɛ dan ani muso. إن سعيكم لشتى. Kalili jaabi k'a k'a dɔn, a ka baaraw tila tilalen don dɛ, a ka baaraw tɛ suguya kelen ye. Mɔgɔ dɔw ta ye ɲuman kɛli ye, mɔgɔ dɔw ta fana ye juguman kɛli ye. Adamadenw tɛ kelen ye dɛ. Dɔw olu ka baara o ye ɲuman kɛ, dɔw ka baara ye juguman kɛ, dɔw ka baara ye dilali ye, dɔw ka baara ye tiɲɛni ye. Wa a ka baaraw tɛ kelen ye dɛ. فأما من أعطى. Amma ni maa min kɔni ye dili kɛ واتقى. Ka siran Ala ɲɛ, i bɛ k'i ka nafolo di k'a don Ala ko la k'a sɔrɔ i bɛ siran Ala ɲɛ. Yala baara ye a minɛna wa a ma minɛ? I bɛ ka ɲuman kɛ dɛ, nka hali bi i sirannen don Ala ɲɛ. E faama don, n'a y'i ka baara segin ma, jɔn bɛ se k'a di? Jɔn bɛ se k'a minɛ? Aa, ni maa min ye nafolo di ka tila ka siran Ala ɲɛ, وصدق بالحسنى. Ka tiɲɛtigali kɛ ni alijana ɲuman ye, i dara la k'a fɔ alijana bɛ yen, فسنيسره لليسرى. Sɔɔni san an bɛna o tigi nɔgɔya, nɔgɔya baaraw ye dɛ, nɔgɔya sira an b'o nɔgɔya i ye. Arijana bɛ sɔrɔ ni baara min ye, an b'o sira nɔgɔya i ye. وأما من بخل واستغنى. Nka ni maa min bakiliyara kaari n'i yɛrɛ k'i ta to i bolo, n ta tɛ taa Ala ko la, n ta tɛ don Ala sira la, ni maa min y'o bakiliya in kɛ ka kaari n'i yɛrɛ ye, وكذب بالحسنى. Ka nakali kɛ ni arijana ɲuman ye, i ko arijana ko tɛ tiɲɛ ye, tasuma ko tɛ tiɲɛ ye, n'i y'i ka nafolo don Ala ko la, i y'i ka nafolo tiɲɛ. Lahara arijana ko tɛ yen, tasuma ko tɛ yen, n'i sara kaba banna, foyi tɛ saya kɔfɛ fo bɔgɔ. Ni maa min y'o kɛ, فسنيسره للعسرى. An bɛna o nɔgɔya, awa gɛlɛya ye dɛ, lahara ko sira an b'a gɛlɛya o tigi ma. N'Ala ye ɲuman sira nɔgɔya maa min ma, o kɔrɔ ye o tigi ye alijanaden de. Ɲuman kɛlen n'a y'o gɛlɛya maa min ma, o tigi danna tasuma de kama. Dɔw danna tasuma kama, dɔw danna alijana kama. Nka ni min baara nɔgɔyara i ma de, o kɔrɔ de k'e bɛ taa o de la. Ni ɲuman kɛli nɔgɔya mɔgɔ mɔgɔ ma, o tigi o ka taabolo ye o kan ka taatɔ don alijana na. Fɛn fɛn ye farida ye, e cɛsirilen b'a la. Fɛn fɛn ye sunna ye, e cɛsirilen don a la. O kɔrɔ de k'a fɔ e bɛ sira ɲuman kan. Ala ye o sira ɲuman min nɔgɔya i ma, taa o fɛ, alijana sira dɔn. Ɔ, ni sira ɲuman ni ɲuman kɛli gɛlɛyara mɔgɔ min ma, e ta juguman kɛ de ka nɔgɔ i ma, aa, o i k'a dɔn k'a fɔ maa kan ka jɔrɔ e kɔrɔ, e kɔni taatɔ don tasuma na. Min mana nɔgɔya i ma dɛ, ɔ, i kan ka taa laban o de ma. وما يغني عنه ماله إذا تردى. A tigi ka nafolo tɛ kaarili kɛ ka b'a ma tuma min na n'a bɛ halaki dɛ. Nafolo mana caya i bolo cogo cogo, awa, a kalifalen dɔ i ma, a siganen dɔ i ma, don dɔ i bɛ taa k'a tɔ n'a ma ban i ɲɛna, i bɛ ban a ɲɛna dɛ. Wa lahara don kɔni na, i ka nafolo a tɛ foyi ɲɛ i ye dɛ. إن علينا للهدى. I k'a dɔn kana bɛ an wala de ma dɛ. وإن لنا للآخرة والأولى. N k'a dɔn, awa, lahara b'anw de ye ani diɲɛ dɛ, lahara y'anw de ta ye, diɲɛ yɛrɛ ye anw Ala de ta ye dɛ. فأنذرتكم نارا تلظى. Ala ko ne y'a kun gosi tasuma na, tasuma min n'o bɛ mɛnɛ dɛ. لا يصلاها إلا الأشقى. Mɔgɔ si tɛ jeni o tasuma in na fo maa kunnago. الذي كذب وتولى. Maa kunnago jumɛn? Maa kunnago min ye nakarili kɛ ka Ala ko nkalontigiya ni ka tila k'i kɔ di Ala ko ma dɛ, a m'a ɲɛɲini. ma baara yɛrɛ kɛ n'a ye. وسيجنبها الأتقى. Ala ko sɔɔni san, Ala ye taa jɔn kɔni, o bɛna yɔrɔ janya awa tasuma ma dɛ, o sen tɛ tasuma ko la. الذي يؤتي ماله يتزكى. Ala ye sira jɔn min n'o b'a ka nafolo di, n'a b'a yɛrɛ saniya. الأتقى. Sanna latqa, Ala ye sira ye jɔn aya kɔni, awa a jirala k'a fɔ a jiginna Abubakar Siriki la, awa kuma caman na, nka an ko al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababi. Ni kuma min fɔra, a fɔra ni sababu min ye, o dama tɛ, kuma lɔbɔlen don. Mɔgɔ mɔgɔ ne ye ɲuman kɛ, hali Ala ko yɔrɔ min na sisan kɔfɛ, amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna, a ko fasanyassiruhu lil yusra. Ni maa min n'i ye dili kɛ ka siran Ala ɲɛ, ka tiɲɛtigiya ni arijana ɲuman ye, k'an b'o tigi nɔgɔya arijana ɲuman kɛli ye, arijana bɛ sɔrɔ ni ɲuman min ye. N k'o fana jigira cɛ dɔ de la. Cɛ in, awa, misikina dɔ tun bɛ a ka du nɔrɔlen bɛ nakɔforotigi dɔ la, bana dɔ la. Bana in n ka du b'a ka nakɔforo kɔnɔ. Nakɔforo in tamaro foro don. Misikina ka du nɔrɔlen b'ale la. San saba ka tamaro in bɛɛ tigɛ, hali den kelen a t'a di misikina ma k'a fɔ a sigiɲɔgɔn don. O ka bɔ yen, tamaro ju kelen o bɛ fɔ sinsan dagolo la, o gunnen bɛ misikina ka du la. N'o denw bɛ kari, tamaro den dɔw bɛ buruburu misikina ka du kɔnɔ. N'a a tilala, a bɛ taa don misikina ka du kɔnɔ ka taa o tamaro denw buruburunen ninnu tɔmɔ. N'a y'a sɔrɔ hali misikina in denw ye dɔ tɔmɔ na, n'a b'u tɛgɛ la, a b'a wɔgɔbɛ ka bɔ, n'a b'u da kɔnɔ, a b'a wɔgɔbɛ ka bɔ, a t'a d'u ma. N'u y'a ta n'u yɛrɛ, a bɛ taa minɛ o na. O digira misikina in na, a taara ka taa ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam. A ko ne sigiɲɔgɔn kari, a ye n tɔɔrɔ dɛ, ale ka foro gunnen don ne ka du la. San saba bɛ tamaro in kari, a tɛ den kelen di yan, nka hali min mana buru du kɔnɔ fana, a bɛ taa o tɔmɔ. N'a y'a sɔrɔ hali denmisɛnw bolo, u b'a minɛ o la. A ko n tɔɔrɔ la dɛ. A ciden kɔni tɛ baasi ye. Ciden mɔgɔ bila k'a wele, ye sigiɲɛ in wele ka na nani min kɛ. Bon, ciden k'a ma sallallahu alaihi wasallam, a ko n b'a ɲini i fɛ, i ka tamaro ju min gunnen don karisa ka du la, n b'a ɲini i fɛ i k'a di yan. N b'a di yan, n b'a d'a ma, a ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ. Ah, a ko ciden, n'e ko ten nɔ, ah, o bɛ kɛ kɛ, n'o tɛ tamaro in ka di ne ye dɛ. I b'i filɛ k'o tamaro ju min fɔ, o ka di n ye dɛ. Ah, ciden ko o kɔni don, n'i sera ka diɲɛ a kɔ, a ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ. A ko baasi, n'e ko ten, an k'a kɛ ten, n sɔnna. A sɔnna, jama se a kɔnɔ. Ɔ, ciden ye kuma in fɔ maa minnu ɲɛna sa, mɔgɔ tun bɛ yen min y'a dɔn k'a fɔ a ma se a kɔnɔ. Ɔ, a wulilen ka taa kɔfɛ, ciden ko, cɛ ko ciden ma sallallahu alaihi wasallam, a ko cɛ in ka tamaro ju in, est ce que ni ne sera k'a sɔrɔ a bolo k'a d'i ma, i k'a di misikina in ma, i filɛ ka layidu min ta k'a fɔ a ɲɔgɔn bɛ d'a ma alijana kɔnɔ, o ɲɔgɔn a ɲɔgɔn bɛ di ne fana ma wa? Ciden ko bɛ kɛ ten, laɲini ye tamaro in ka sɔrɔ dɔrɔn ka di misikina ma. N'i sera k'o kɛ, i fana bɛ alijana sɔrɔ, a ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ. A ko baasi tɛ. O cɛ in de wulila ka taa sɛgɛrɛ a ka yɔrɔ la. A ko i ka tamaro ju in, ciden ko min ma sallallahu alaihi wasallam, ko n'i y'a di, ko a ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ, est ce que i tɛ tamaro in feere ne ma? A ko tamaro in kɔni ka di ne ye dɛ. Ciden y'a ta in fɔ, n'o tɛ tamaro in ka di ne ye dɛ. A ko n'i sɔnna k'a di ne ma kɔni, n'i sera k'a feere ne ma, a o bɛ diya ne ye. Aa, awa, a ko wa n'i b'a san, n b'a feere i ma kɛ. A ko joli? Ko tamaro ju 40. Tamaro ju kelen 40. Ko 40 ma valeur min wa. Ko ni maa min y'a di ko a ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ. Cɛ fana ma tɛrɛmɛ a ko sɔnna n'an ka taa. U taara ka sinsan na ka taa tamaro ju 40 jate k'a d'a ma. A ko wa n y'a feere ma. A dir'i ma. Bon o sɔrɔla ka na ciden fɛ sisan ka na ɲɛfɔ ciden ye. Awa ko ale y'a san dɛ. K'a sɔrɔ ka feere ma a ko a y'a feere ne ma. Tamaro ju 40 n y'a bɛɛ d'a ma. Wa tamaro a b'i bolo e k'a di misikina. O ciden ko a ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ. Bon ala ko ni maa min ne sɔnna ka kaari ka dili kɛ k'i ta di ala ma ala bɛ alijana sira nɔgɔya i ye. Ni cɛ min sigilen kun bɛ ale tɔgɔ t'a la jamu t'a la o de filɛ ka alijana sɔrɔ de. N'o tɛ ni ciden k'i ma ko nin ɲɔgɔn bɛ d'i ma alijana kɔnɔ kɔrɔ dɛ k'i kɛra alijanaden ye o nka ale banna o ma diɲɛ ta in de diyara ale. Mun y'a feere nafiki de kun don. A munafiki de kɛ maa caman bɛ silamɛya na silamɛya jɛlen don silamɛya jɛlen tɛ bon alijana sira kun bilala i kɔrɔ nka i yɛrɛ banna ma to hali n'a sɔrɔ munafiki kun don o don na n'a kun sɔnna ka diɲɛ nin ko ka nin di ala ma ala kun n'a dusukun kan na ka taa sira ɲuman ma nka komi ale dannen don tasuma kama a tɛ se k'a baara kɛ alijana bi sɔrɔ ni min ye a tɛ se k'o kɛ f'a ka taa tasuma in na ɔ ni min fana ni alijana awa o dalen don alijana ko la ale bɛ alijana baara nɔgɔya o fana o bɛ sin k'a kɛ o taara alijana na o de fana yɛrɛ ala ka la k'a fɔ a jiginna Abubakar Sidiki la a n'a ɲɔgɔn caman Abubakar Sidiki ala ka diɲɛ ma ciden y'a jira sasalama ale ka fasabontiya la k'a fɔ tile ma bɔ maa si kan ka bin ni cidenw ni naman bɔra la min bɛ Abubakar Sidiki ɲɛ bɛ ale ɲɔgɔn maa ɲuman taara n'a bɔra cidenw ni namanw ma. Abubakar Sidiki a tun ka ɲi a y'a ka nafolo bɛɛ bila ala ka sira kan ale fɔlɔ de cɛkɔrɔba min tuubira ka fara ciden kan sasala makan n'a nana ni cidenya ye ale fɔlɔ de donna silamɛya la. Ɔ maa minnu fana silamɛyara dɔw ye fantan ye dɔw ye dɛsɛbaatɔ ye dɔw ye kolibaatɔ ye dɔw ye jɔnw de fɛn t'u bolo b'u makɛw fɛ baara la silamɛya ka d'u ye o silamɛyara makɛw bɛ k'u tɔɔrɔ. Abubakar kun mana bɔ nin fɛn fɛn joona a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ se k'o bɔ jɔnya in na cogo min na k'a bɔ degun na. Ɔ Bilali ala ka diɲɛ ma ciden ka sari welela ye o makɛ kun ye maa juguba ye kabini Bilali silamɛyara u b'a tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ dan na. Umayyata bun Khalafi kafiri juguba ciden sallallahu alaihi wasallam awa kan ni saba in n'o ye Bilali ye ale de ka jɔn don. U kun bɛ mun kɛ makan tile ka farin dɛ tile ka farin yen nɔ i sen lankolon mana f'i bɛ taama dugukolo la a tɛ ku i la tilegan fɛ i sen lankolon kuma tɛ gɛtɔrɔn kan e a tɛ ku i la n'i ka samara tununna ka taama i sen lankolon k'i bɛ taa sani ala yɛrɛ ɲɛna a makan faama ma u ye karɔn dɔ sɔrɔ ka o karɔ da misiri kɔnɔna ni misiri du kɛnɛ bɛɛ la o karɔ tɛ kalaya ala ye o fɛɛrɛ ka karɔ sugu dɔ d'u ma a tɛ kalaya tile mana bɔ cogo cogo a tɛ kalaya n'o tɛ n'i jiginna ka bɔ o karɔ in kan ka yɛlɛ gɛtɔrɔn kan i sen lankolon a tɛ ku i la nka ni karɔ in bɛ sumaya n'a yɛrɛ i y'o kɛ misiri fan bɛɛ a du kɛnɛ bɛɛ a tɛ kalaya. Ɔ Bilali makan tile bɛ tile farimanba in dɛ ni tile kalayara tuma min na dɛ u bɛ bɔ ni Bilali a makɛ o kun bɛ bɔ n'a ye ka taa n'a ye kuluda la ka taa da fara kalaman kan ka fara girinman k'o ta k'o da a disi la n'i ma bɔ silamɛya in na dɛ i bɛ sa nin fara in kɔrɔ maa si t'a ta ka bɔ i kan. Bilali dalen bɛ fara kɔrɔ a bɛ ŋuna n b'a fɔ ko ala ye batu fɛn kelen de ahad ahad. U b'a tɔɔrɔ, u b'a ɲangi, u b'a tɔɔrɔ, u b'a ɲangi. Ni a mɛnna fara in kɔnɔ, u bɛ siran u ka wari kana tiɲɛ, sabu n'a sara u bɛ pɛridi, u bɛ tila ka fara bɔ a kan, u bɛ na n'a ye so. Don wɛrɛ tugun o cogoya kelen na, u bɛ taa o ɛri kelen na, ni tile kalayara tuma min na, u bɛ taa da. I bɛ bɔ nin diinɛ na dɛ, n'i ma bɔ nin na, i bɛ sa fara in kɔ. O Bakari Sidiki, Ala ka di a ma, o de nana kɛɲɛ o ma don dɔ la sa. Bakari kanba ma, a ko o Umayata, i tɛ siran Ala ɲɛ ni misikina in ka ko la, i tɛ siran Ala ɲɛ. A ko e y'a tɔ bɛɛ tiɲɛ sa, e tɛna a kisi n'o se b'e ye, e tɛna a kisi. Abubakar nana, bon, Abubakar ko k'a fɛɛrɛ ne ma, i bɛ se k'a san, e kɔni k'a sɔngɔ fɔ dɔrɔn, ne b'a san. A ye jɔn joli joli joli, a y'o de sɔngɔ fɔ Abubakar. Ni maa kelen bɛ san 10,000, ale tɛna k'a fɔ 100,000. A hakili la n'a y'o fɔ dɔrɔn ko Abubakar tɛ sɔn k'o don a la. A ɲɔgɔn joli joli sɔngɔ dɛ, a y'i da fa o de la. Abubakar ma hali a tɛrɛmɛ, a ko n y'a san. Wa fara ta ka b'a kan, a ta ka b'a kan sisan, ne y'a san. A bɔra i ta yɛrɛ, a kɛra n ta ye. Fara bɔ a kan. Abubakar y'ale ka wari sara a ye. O yɔrɔ kelen na ka tila ka Bilali hɔrɔnya. Maa si ka jɔn t'i ye bi kɔfɛ i kɛra hɔrɔn ye. N bɛ min f'i ye, taa ciden fɛ sasalama, i ka taa occupé ciden na. A banna, i kɛra hɔrɔn ye. Nin kɛra kabakoba ye makankaw fɛ. Ko maa tɛ se ka nin kɛ. Ka nin ɲɔgɔn nafoloba dɔ fɛn na ka tila k'o labila nin cogo in na. Fu la ten nɔ, olu fɛ fu don. Abubakar y'a kɛ ka lahara de ɲini n'a ye, u b'a dɔn fu tɛ o. Olu y'a kɛ ko ko nafolo tiɲɛna don. Wala ko kɛlɛ, a bɛ sɔrɔ Bilali delila ka ɲuman dɔ k'a ye ka kɔrɔ, a filɛ k'o de sara nin. Sabu olu tɛ fɛn kɛ gansan. Ni ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ ma, o b'a sɔrɔ a kun ɲan'i ma ka kɔrɔ, wala ɲan'i ka mɔgɔ dɔ ma ka kɔrɔ, i bɛ k'o de sara. Nka i ye fɛn fɛn kɛ Ala kama olu fɛ, o ye gansan de ye. Ko Abubakar ko a ma nin kɛ gansan, ko a na kɛ n'a sɔrɔ Bilali kun ye juru kɔrɔ dɔ de don a la, ko n'a y'o sara. Ko n'o tɛ maa tɛ nin nafolo in don awa jɔn na ka tila k'o hɔrɔnya. Ala ko, Ala ye aya in jigin sa, ale Abubakar a n'a ɲɔgɔn wɛrɛ, a ko o kɔni bɛna i yɔrɔ janya, maa min siranna Ala ɲɛ, o bɛna yɔrɔ janya lahara tasuma na dɛ. الذي يؤتي ماله يتزكى. Man b'a ka nafolo di ni k'a yɛrɛ saniya, yɛrɛ ɲini don. Ni Abubakar n'a y'a kɛ Bilali ye, a m'a kɛ Bilali ye dɛ, a y'a kɛ a yɛrɛ de. B'a yɛrɛ de saniya. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Ala ko wa nɛɛma tɛ maa kelen si ye Abubakar yɔrɔ la k'a b'o sara dɛ. K'a fɔ maa de ɲana Abubakar ma, a b'a fɛ k'o ɲumanya de sara, o tɛ dɛ. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. A m'a kɛ maa si kama fo Ala yɛrɛ ɲɛda o de kosɔn dɛ. Ala min ye masa kɔrɔtalen ye, a mari kɔrɔtalen y'a kɛ o ɲɛda de kosɔn dɛ. ولسوف يرضى. O sɔɔni sa a bɛna diɲɛ dɛ. Ale Abubakar, Ala ko a bɛna diɲɛ lahara don na, a fana bɛ sara ta don min na, a bɛ diɲɛ na, a b'a dɔn k'a fɔ awa a ye baara min kɛ a kɛ kun bɛ.